La cité Tunkalafia pour la diaspora malienne à Banankoroni. Vous résidez à l'étranger, vous souhaitez faire partir du projet de la nouvelle cité moderne de Tunkalafia à Banankoroni. Envoyez rapidement votre demande de réservation par WhatsApp au 00336 41 94 03 80 ou au 00336 77 83 04 14. La cité moderne Tunkalafia sera composée d'une vingtaine de maisons individuelles sur des parcelles de 300 mètres carrés, des appartements, des espaces verts, des aires de jeu pour enfants, salles de sport, etc. Le tout sur 1 hectare de terrain clôturé. Après l'acquisition des parcelles, vous avez le choix entre la construction avec Tunkalafia d'une villa 3 chambres plein pied à partir de 26 millions de francs CFA ou d'un duplex 4 chambres à partir de 35 millions de francs CFA. Vous pourrez aussi faire le choix d'acquérir un appartement en copropriété dans un des immeubles de la cité à partir de 17 millions de francs CFA. La parcelle de 300 mètres carrés est au prix de 4 500 000 francs CFA, payable en une seule fois ou sur 12 mois ou 18 mois. Le plan de financement de la construction se fera par la suite, soit en individuel, soit dans un groupe de tontines de construction Tunkalafia. Le projet de cité Tunkalafia à Banankoroni, un havre de paix et de tranquillité pour un séjour ou un retour au pays serein et en toute confiance. Avec Tunkalafia, pour chaque Malien de l'extérieur, une maison à l'intérieur. Filɛ sanga anaka wakati anga bololo sira kilige na bela jelen fɛ Mali kunnafoni show kana se Mali kunnafoni TV o ma na baw si ka anga kunnafoni ka ale ma kono tɛnɛ fo ka se juma ma an nisɔndiyalen bɛ o lase aw ma sanga anaka wakati kunnafoni jɛlen o bɔ Mali kunnafoni jabarani so o de kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juye kalo tile 31 san 2023 a man ka to ka nɛgɛw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɛ k'an filɛ nin wagati na kunnafoni ale waati selen ni aw bisimila. Kunnafoni damnala bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na k'a fɔ ko fɛn min ye Rusi ka sommet Afrique tako filanan o kɔni o kɛra Rusi jamana o kɔnɔna la an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la a don filanan kuma dira a ma wagati min na sa a y'a jira k'a fɔ kabi san 2021 ale kɔni bɛ jamana ɲɛmaya o la an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ gɛlɛya min ni a y'an ka jamana ni ka o sɔrɔ a y'i da don o kuma damadama na ni ka o yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la a fanba ye lakanabaliya in yɛrɛ kɔni sinsinnen don an ka jamana kɔrɔnyan fanfɛlaw olu de la ka kɛ ni o ye sa fɛn min ye finitigilaka minnu n'olu tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o ye kɔkana finitigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni an ka lakanabaliya yɛrɛ ni ka o tɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka o sinsin ni o kɔni kɛra tiɲɛniba ye an ka jamana o ma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Rusi ni an ka jamana kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɔni bɛna kɛ nafaba ye an ka jamana ale fanfɛ fo ka taga se Rusi fana ka jamana o ma. An bɛ to an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ colonel Asimi Goïta kunu juye kalo tile 30 san 2023 fɛn min ye Rusi olu ka parade annuelle marine sa o kɔni kɛra u ka jamana o kɔnɔna la min ni o y'u ka bato 45 ye o bato 45 finitigilaka 3000 o de kɔni bɛ o baaraw ni ka olu kɛ u y'a jira k'a fɔ ko kabini san 1727 ni nin bato in kɔni bɛ baara la u ka jamanaw kɔnɔna la ni finitigilakaw kɔni bɛ a baaraw ni ka olu kɛ olu ɲɛnamaya kɔni kɛra u ka jamana o kɔnɔna la Rusi ye jamana min ni fangaba b'ale la diɲɛ seleke naani o kɔnɔna la yan nɔ.
ina fanya na chogo mi akuna foni ale konna la Colonel Assimi Goita alsa ale ka hakuna foni yodo irisi jamana o konna la jouer kalo kile muganu kono ton samba flani muga ani sabano be na sibiri dunya o ma maliende mununi ulu sigilembe irisi jamana o konna la anga chama chafanga jamana nyama no Colonel Assimi Goita anu le nyongon kuma nyogonya o ma do be no ma munu be no ni ulu kon tara kalana irisi jamana o konna la foka taga se finti ganson ani finti la kamunu fana tara kalana yeno anu le nyongon kuma nyogonya yere konna la sa Colonel Assimi Goita gelambe jamana konna la aye oda ukuluka kakla ka nyunu fe fana konu klala kalana ku ka sinkana jamana o konna la ku ka sawe ke jamana koni amago be akadin kilingina bela chelena keleke chow je kalo klim nganduru samba flani muga ani saba hanga keleke chow koni chunka ani balakawli nika oke dugudo ulu konna la no do betalike kiri pokonyo kataka senjumu o manindu ko flani be koro o laminina uga wolomalu ulu konna la sa femi dugu fana be alebe bele ko zon alebe malini burukina danche dugu ola akonna la sa uni karogen genetic la mo koni mugu nika o seri nyonka o kon kera sa useka karogen genetic la ma shigi nika ulu bone unina mado yero koni beno ulu bulla ubulla ka do dudo ulu konna la nga fintigla ka kontara ninga tu ulu maka ulabo utara ka uka keleke mino nin ka bulma fon kataka ka ulu fenetu sere bulma wi ayira ka fo ko nyini nu ulu konna la sa udo na so mun konna la utara so ma fe mun bulo uye ulu fene mine ula fintigila ka kuna fonia konna la alisisa no femiye uye muguju jami nika oda anga fintigila nye nara alini gire uyo muguju nika uluchi sanfe kele koni o kera anga fintigila ulu femi no kera sabisa ka dankari karogene genetigila ma wulum vlaka bunara madenya ula ma fla beno ulu mine nika taka ulu datu kla tukunika uka keleke mino nika ulu mine ula parti politique mimbe anga jamana o konala ni oye Adema PSG ale kuna fonia ninka o blase ben fola mi na ya yira kafo ko bora kalama kafo ko femi ye Niger jamana nyamai ni oye Bazumi ko ale kon ka fanga o dafrila fintigla ka ulu fe ni parti politique ben yere koni ale ya yira kafo ko o bora wale bela jelen kalama o de la ko ni kudeta kon ni oye fanga friye ko o kon kelendo ninka ako wa wikla ka nyini fene fintigla ka ulu fe uka jamana nyama koro ni oye Mohamed Bazumi ka ale labla telela naka adembaya wakakila tuguni ka fanga nika oseki so amita seko aneni dongo bunagu o ka samuka o kofe feminye jaso la sta kabisa amba fla ani duru konna la aventure de seko ni oye seko boire aleka limun kon tumbe bo anga jabarani so ulula atako foro o koni temena atako flana bara o koni ulu kolomo karla jouer kalo kile muga ani shegin temeni samba flani muga ani saba CCB o konnala mini ayira la kafo ko femi ese ko boire ale ka filmi ye koni o bena damne ko kura mamunu bena abara ni kale nyana maya o de kura filmi u ka fola ko abara kun folo o bena bol damne jasola janvier kalo kile muga nata samba flani muga ani nani amita ko kanki barula ni wakati na sereo ale ya ira ka foku be klolonvla nika odi di femi mamuni fangai nika ale da frino oye basumuka fangai ba konu ma fanga nika ale sege anola klolonvla konala kube na bingani wale nika ota dukun ka ale segre wa ku ka klatukuni nika bazum naka dembaya kulula bla wajibi ula wa uye sharia bere chama nika ota ko da Niger jamana oka Niger kele ale konna la kerenkerena na sa nyame ma chama ulle koni bora uga fintigla ka utokola ni oye CNSP nu ye nyogon soro femie Francis la sigiso o yoro dalala sa mi nu koni ye franyonka ninka oke franyonka yere bolla fem gasa o de uya ira ka foko ulu konte Francis fe wa ute seria o fana ute o fene fe u kon ka deme o nyeshini be uga fintigla ka o ma wala saka siga gelembe ulu ka uga jamana konna la o be seka ban chuka mina o de la u fana u jita ninka da uga la kauka ametoko
ko kan kibaru ale konna la alisisano nambura Niger aman kunda Senegal ale jamana o konna femi ye u ka fanga sinama to mai ni oye Ousmane Sonko ale ya yira ka fo aka bololo sira fe ko femi ye juguya ale boyan ko jugu ale ngalo jugu o boyan ko jugu ale masa ale ko ya nyini ka fo carte menina no bena kunuma ko ale ko ni bena dumuni ke balia ni ka o fara aka boloka ni aba nyini fe ma munu be no ni olu ko ni minene no politique o sira fe ko bela jelen ka alita nyogona ni ka oke aklela ka wulewule da ni ka o lase duguma uluma ko ka fo ko bela jelen ka isinsin iyere la beka to iyere boloka sababu ke ni e kele mi ni e jamana ko kele di Mali kunafoni jabarana jabaw aw kulo garze kara ni kunafoni damanama de bi ni ka daw kelen la bela jelen kuluka tunga lafiya ali de on wa kunafoni o jukora madondo bay ni wakati na e mami mago be terrain na ke fega terrain jeli ni ka o soro ka soro yurugu tala tunga lafiya de be se ka o terrain ni ka o di awma ni wakati na terrain be tunga lafiya ma ulubulu banangoro ni ka o fe no terrain kelen la bela jeli titre foncier 15/20 c'est vrai million nani ani wakeme na bi bulo yoro ni kele ibse ka besara wana beti bulo yoro ni mfana ibse ka dogo ni sara fo kalotan ani fla konna la ibe o sara ero war keme duruni bi wolonvla ani saba no ka suru e mo mi nyoro sa kalotan ani shegin beno ibo sara ero war keme saba ni bishegi ani fla ni kla terrain sara la terrain papier ali be ke itay ni wakati na terrain me ma munu fene bulo tun la febe o ka terrain fene jo nga e ma beno ki ka terrain jo wali fene ti bulo yoro ni kele tun la febe o fana no ya ni ka o ke awi terrain be ibulo ibi se ki se no tun la fia ka sojo tona ni o ye pari mi ni ale to 7 damne na sa ba fla ni muga ani nani ta villa simple kataka se etagima villa simple ale ton wari ero war keme duru ani bishegi etagie ero war keme wolonvla ani bishegi tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama no mo be kuna fonu wera ay bataki bla anga whatsapp o konna la 112 18 42 47 ambe kuna fonu jelento nika oda aw kuloka ka yoro la fana ka fo onye be jamunu na anga publicité ola na onye be so munu jolna tunga lafiya te so jolen bani fere mo koma so munu na onye bala tunga range do ka terrain do jala korobu anya jo nika adi uma ya wardi ajora kaduma ukmala na kale mo komfani ka terenga jogadima alsa ya wulanga ne jo sala mini abitene anga kuna funi ale kerefe amba fo au kambe dona na tola kuna funi kuro ulu keneka alsa ala ka basi ala kulana anga jamano ani wal jamano ulu makasa obi yake ni wakati na agelele me jamana nunubulu kerengena sa Niger jamana o konnala alsa ala ka jisma ala ko ka afre ala ka jamana don ala ka ambe nto klema au kambe